Jibo mata anw dɔrɔn Mali ma koyi. O de ye avion ta ka bɔ Faransi ka na k'a bɛna Jibo in kɛ anw fɛ yan. O ye avion ta ka bɔ Abidjan. Maintenant k'u bɛna Jibo in kɛ anw fɛ ka sɔrɔ Jibo yɛrɛ dɔ bɛ yen. Mɔgɔw bɔra Burkina Faso kari la ka na k'u bɛna Jibo in kɛ anw fɛ yan. Badenw aw t'a dɔn nin bɛɛ ye bonya dɔ ye anw. Jibo bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ. Dɔw bɔra Allemagne ka na k'u bɛna Jibo in kɛ anw fɛ yan k'a sɔrɔ Jibo a bɛ fan bɛɛ fɛ koyi. Mais a daminɛna anw fɛ yan Sudadunu yan. O tuma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka karamɔgɔba dɔ ma. O tɔgɔ ye ko Ngomi Seydou Kɛra. Ne terikɛ don, an ka somaba don. An bɛ sɔnni minɛ Mali kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ ko Sudadunu sɔnni mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min nana n'a hakilina ye Mali kɔnɔ Ngomi Seydou Kɛra de. Ale k'a fɔ depuis 2012 ko yan an bɛ da min na nin ko duniya jinɛ bɛɛ faso de ye yan jinɛ sotaraba de ye yan. O tuma Malidenw a ka dɔn anw tɛ jamanadennin ye dɛ. An ka foli bɛ Ngomi Seydou Kɛra ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɔlɔ ka Bɛlɛdugu fo Bɛlɛdugukaw bɛ yan. A foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Bɛlɛdugu musow ma. Muso caman bɛ yan bi dɛ mais an b'a miiriya k'a fɔ ko ninnu bɛɛ ye Bamakɔkaw ye. Mais muso minnu bɔra yɔrɔ jan ka mobili ta ka na Sɛgɛrɛ o de ye Bɛlɛdugukaw ye. Bɛlɛdugu musow de ye ɲɔdɔrɔ dilan ka litiri 20 da u ka dugu ni yan cɛ kilo 200. Nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye. E yɛrɛ y'a dabɔ kama e tɛ dɔrɔn san dɛ n'an bɛ mɔgɔw la mɔgɔw k'o min. Mais ne yɛrɛ dabɔ kama an ka sɔnni kɛ ni Bɛlɛdugukaw ka taamini ye. U ye kilo 200 de boli ka dɔ dilan ka na di bulotigi ma. O m'u bɔ dɛ. U ye garijɛlan 100 kilo 2 ka na ni o ye ko bulotigi ni fara i bolo la i k'i ka jama labalo. A fɔ Bɛlɛdugu musow foli laban na. U bɛ yan sɔɔni n yɛrɛ bɛna ɲini u fɛ u ka bɔ jama k'u ye u ka komi dɔnkilidamuso fana b'a la a fana ka dɔnkili da ka jama la nisɔndiya. Bɛlɛdugu cɛw ɲinima ka ko dɛ ni muso tandonna ni muso tɛ ko o ko la a b'a dɔn an tɛ barika sɔrɔ a ko la. O kɔrɔ tɛ ko cɛw aw jɔyɔrɔ ka dɔgɔ. N'i y'a ye musow nana aw de jɛnna k'u ka na. Bɛlɛdugu dugu fɛn fɛn bɛ yan n t'a tɛna s'a kelen-kelen bɛɛ ma aw bɛɛ fo. Manden dugu fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ fo. Jitumu dugu fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ fo. Association Bois Sacré nin y'a san filanan ye olu de bɛ fara Maya bulon kan an ka nin Jibo in kɛ ni Maya sera kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'an teri tɔn ye u b'an dɛmɛ ko la kosɛbɛ. Donc foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di Bois Sacré ma a ɲɛmɔgɔba a tɛ Mali kɔnɔ yan bi a tɔgɔ ye Bazuru Danbele n ka foli b'a ye nka a ka tɔndenw bɛ yan. Olu de Maya bulon de bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ. Mɔgɔ wɛrɛw ye dɛmɛw kɛ kɛrɛfɛ o bɛɛ n'an ko k'an b'an da don a bɛɛ la a ka ca. Bɛɛ bɛ fo u ka dɛmɛ na ka bɛɛ fo minnu nana ni sɔnnifɛnw ye siyɛw baw misiw u bɛ bɛɛ fo woro u bɛ bɛɛ fo. Jitumu ne yɛrɛ Jitumu ne yɛrɛ olu fɔ n ye Jitumu kabini a daminɛ Maya bulon sigira Jitumu bulon de kɔnɔ. Donc anw ye bamananya sira de fɛ. Anw ye bamananya lawuli Jitumu kɔnɔ ka lawuli Bɛlɛdugu. Bamakɔ tun taara yɔrɔ caman na anw de y'a lawuli. Hali sini an bɛ Bamakɔ lawuli Dugukura kɔnɔ an bɛ Toko lawuli an bɛ Gwanko lawuli. Ni mɔgɔ min sɔnna bamananya ma i b'a sɔn ni m'a sɔn bamananya ma i b'a sɔn. Anw ka bɛnbaw minnu ye jamana in turu tigɛ k'a warajugu bɛn k'a jinɛjugu bɛn k'a bite siyan i ka kɛ jamana in kɔnɔ olu si tun tɛ se ni bita ye. Donc o bɛnbaw an bɛ yan bi k'olu barika da ka an kungo fɔ u ye ka jamana hɛrɛ ɲini u fɛ. Sigifɛn minnu bɛ yan olu fana fo k'u barika da k'a fɔ u ye ko an n'u bɛɛ bɛ sigi la ka barika da u ye k'an ka jamana kungo k'o kalifa u la.
karamɔgɔ ne bɛ kuma kelen fɔ aw ye aw ka kuma ma jɔ kosɛbɛ dɛ minnu bɛ baro la kɔfɛ n'a t'a fɔ ka kuma lamɛn a ye taa so. Kalantigiba dɔ de b'an ka jamana kɔnɔ o ye ko sɔnni de bilara k'a kɛ sarakabɔ ye aw bɛ sɔnni de sarakabɔ ni fansi dɔn wa wa sɔnni bilara an ka jamana kɔnɔ k'a kɛ sarakabɔ ye sarakabɔ o ye arabukan ye ne yɛrɛ da tɛna don o la seli o ye arabukan ye da tɛna don o la ne ko ko sɔnni o ye sɔnni de fɔ. N'an ko sarakabɔ o ye arabukan ye fɛn min fɔcogo tɛ i ka kan na fɛn o fɛn n'a fɔcogo tɛ i ka kan na i ka fɛn tɛ karamɔgɔ fɛn o fɛn n'a fɔcogo tɛ i ka kan na a t'i mago ɲa o tuma an b'a ye an bamananw an tɛ wulu bila an ka so kɔnɔ n'an ka tɔgɔ da la bamanankɛ tɛ wulu bila a ka so kɔnɔ n'an ka tɔgɔ da la i tɛ wulu min tɔgɔ dɔn o t'i ka welekan mɛn i ka welekan mɛn. N'an bolo ka sira fila ka tɔgɔ fila ka to walikanw kɔ a walikan si tɛ an mago ɲa bi an mago ɲa sini an san 1000 ani 200 ani 90 fɛ o la nɔgɔ de la Mali bɛ o la nɔgɔ la nin y'a san 1000 200 ani 90 ye anw ni arabuw bɛnna don min na ni u donna an ma hɛrɛ sɔrɔ an b'a fanga bɛɛ binna ka sababu kɛ u bi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana mɔgɔw bɔra Burkina kan mɔgɔw bɔra Côte d'Ivoire kan mɔgɔw bɔra Faransi kan mɔgɔw bɔra Allemagne kan nka e ɲɛ tɛ an ka faama kelen si la yan n t'a dɔn min bɛ jamana dɛ nka officiellement ne ɲɛ tɛ faama kelen na yan o tuma faama anw tɛ jamanaden dɔw ye wa a y'an jaabi dɛ. Anw y'aw ye aw bɛ ka seli an ka baya kɔnɔ nka bi a kelen tɛ yan a ka sɛ tɛ yan a ka woro tɛ yan hali woroden kelen aw b'o bila ka na i b'a ninnu kɛra a bɛ ka kɛ bi jamana 23 kɔnɔ jamana 23 tigɛ kɔnɔ a daminɛ a yan mayilabon fɛ nin yɔrɔ kelen na ne jɔyɔrɔ kelen na bi jamana wɛrɛ bɛ yen Burkina Faso le 15 mai o ta ko o ye jamana naamu ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Burkinakaw bɛ u bɛ se k'a seereya bɛɛ nana anw fɛ mayilabon kɔnɔ yan ka ko in ɲɛɲini yan Burkinakaw bɛ yan bɛɛ bɛ se k'a seereya u bɛɛ nana ka ko in ɲɛɲini u nana ɲɛɲini anw fɛ k'olu ka ko ka bonya ni anw ta ye o tuma an t'an yɛrɛ ɲininka ko mun de b'an kɔ dɛ mun b'an kɔ mun jumɛn na an ka faama kelen tɛ yan mun jumɛn na ka woroden kelen tɛ yan o tuma n'an tɛ jamanaden dɔ ye k'o fɔ an ye mɔgɔ min kelen bɛ kɛ ka jamana in tu tigɛ k'o fɔ an ye o bɔlen kɔfɛ o faama kelenw fan fɛ an ye kangari da u ye a fɔ jamana in ni nin bɛ jamana la Mali farafinna ni nin bɛ jamana la anw de don anw de y'a tu tigɛ anw de ye a jinɛjugu bɛɛ ka warajugu bɛɛ ka duden fura ka sigi kɛ anw tɛ se ka kɛ jamana jugu ye fewu bi sɔnni na an ye dugawu min kɛ armée nationale ye an y'o ye dɛ anw tun bɛ minɛ Muguda wa Muguda fana tɛ diya wa anw kan ka dugawu min kɛ k'an ka sɔnni kɛ an bɛ taa minɛ a ma nɔgɔ ko ye anw jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon ni marifatigi jɔyɔrɔ ye marifatigi kɛlɛ tɛ diya marifatigi la n'a ma sɔnni kɛ o tuma n bɛ o wele bila ka taa an ka armée nationale ma an ka kɛlɛden minnu bɛ da la u kɔni ji b'an bolo u kɔni yiri b'an bolo an den don foyi wɛrɛ si tɛ u ye an denw u ka hɛrɛ o y'an ka hɛrɛ o tuma an ye olu kɛ u ye binkannikɛla min bɔra kɛnɛ ma ka na bin an ka jamana kan mɔgɔ o mɔgɔ b'o juguya la k'a jugu bɛɛ kala falo n'o fɔ aw ɲɛna ko sukaro tɛ don mɔgɔ si ka so kɔnɔ k'a den ta k'a sɔrɔ sukaro tɛ i ka so kɔnɔ binkannikɛlaw de bɔra kɔ kan ka na bin anw ka jamana kɔnɔ n'u nana bin anw ka jamana kan o kɔrɔ ye k'u teri de ye jamanaden jugu dɔw ye o jamanaden jugu an ye dabalikan min da u kan a bɛɛ y'a minɛ a sɔnni a kɛra siɲɛ caman ba fagara a siɲɛ bɛɛ jara baw fagara baw ɲɛna
misiw fara misiw ɲɛna ɲinan sɔnni ɲɔgɔnma k'a la kabini an y'a daminɛ san o san dɔ bɛ ka fara jama kan mɔgɔ min bɛ yan bi a bɛ ka mɔgɔ 1000 bɔ ayiwa o b'a yira k'a fɔ an bɛ sira min kan jawo cɛ n'u y'a fɔ sisan ko dɔ ko kafiriya don minnu ko kafiriya don olu yɛrɛ y'an ka kafiriw ye. Kafiri tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min banna basiya la k'i ban basiya la ka tɛmɛ wali sira kan o de ye kafiri ye. Donc o tuma o kana digi aw la n'u y'o fɔ a y'a fɔ k'anw fana y'anw ka kafiri ye. O tuma Badou an bɛ sira min kan na an y'an jija de sɔnni tɛ ko gansan n y'a fɔ ko sɔnni bila ka kɛ sarakabɔ ye a ye bɔ sarakabɔ kɔ a ka sɔnni kɛ a ye bɔ seli kɔ a ka sɔnni kɛ. Sɔnni de y'an taabolo ye sɔnni de ye jamana in sigi wa sɔnni de bɛ jamana in bɔ bolo la kabini an ye sɔnni da ka kɛ sarakabɔ ye hɛrɛ ma don jamana in bolo. A bɛ san 2 bɔ i y'a fɔ faamaw ye ko a ye parti politique bɛɛ ci a ka jamana to kɛlɛkɛlaw bolo mana mɛ a don ka ne ka cɛ sigira ma san 2 kɔfɛ parti politique bɛ intervenir tɛ nin ye. O bɛ tila ka lari fila ta u ye a ye parti politique ci cogoya min o tuma a ye jamana yɛrɛ kɛ an ta ye ka jamana sunɔgɔya président ko ninnu olu t'an ka ko ye an tɛ président dɔn an tɛ ministre dɔn mɔgɔ min b'a ka jamana ɲɛfɛ a y'a tɔgɔ da ko kɛlɛmansa a ka taa ni kɛlɛ ye a ka taa ni kɛlɛ ye fo ka jamana bɔ bolo la. Mɔgɔ min tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn o bɛ se ka kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ o bɛ se k'o bɔ bolo la wa? Tuma an ka ɲɔgɔn nege dabila an ka kɛlɛ to kɛlɛkɛlaw bolo o tuma garadi min b'u la an ka o kɛ an ta ye an ka garadi ye kɛlɛmansa bolokoto danki kunbew kankan kankankaki olu de y'an ka garadiw ye o tuma an b'a ɲini fɛ k'u don an ka armée kɔnɔ. O de y'an ka garadiw ye ani kogoyow anw bɛ ninnu de dɔn mɛ n'an ma fanga sɔnɔgɔya est-ce que an bɛ fɛn minnu na an b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ e m'a fɔ ye sisan ko bamanan tɛ wulu bila a ka so kɔnɔ n'a ma tɔgɔ d'a la n'i bɛ tɔgɔ da wulu min na o t'i ka welekan min ye o tuma an bɛ k'an yɛrɛ wele tɔgɔ naani kɔrɔ t'a la an bolo an t'a kɔrɔ dɔn jamanadenw tɛ k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ. O tuma a ye segin aw yɛrɛ ma. Filanan an ka jamana tɔgɔ min b'a la ko Mali aw m'a kɔlɔsi k'a fɔ nin jamana in kabini nin tɔgɔ in taara an ka jamana ma hɛrɛ sɔrɔ. O tuma mayabolo ko tɔgɔ min b'an ka jamana la an ka jamana tɔgɔ yɛlɛma an fɛ sɔnni daminɛ na an kana sɔnniba kɛ ka tɔgɔ kura da jamana la o de la. O bɛ hɛrɛ sɔrɔ la o de la o bɛ lafiya sɔrɔ tuma an y'o kibaruya dafa o kɔnɔ sɔnni ko ba dɛ an ka segin sɔnni ma n'i y'a mɛn sɔnni an ye sɔnni min kɛ bi aw yɛrɛ bɛɛ y'a kɛ cogo ye an ye ji bɔn ka kaba bɔn ka deri bɔn an ye ji bɔn bonya 3 de b'a kɔnɔ. Bonya fɔlɔ o ye an bɛnbaso ka bonya ye olu tɛ fɛn ma bonyata ye gɛlɛya min b'an kan k'o fɔ u ye gɛlɛya min b'an ka jamana kan k'o fɔ u ye juguya min b'an kan k'o f'u ye u ka jugu kɛlɛ cogoya min na bɛɛ sɔnni kan mɛn o de ko mɔgɔ b'an ka jamana juguya la k'u faso ci k'u baso ci k'u kundonni kɛ fara ye u ka duw ci ka ndono ta u ta la n y'o fɔ n bɛ sigi o kan san o san sɔnni ye koba ye. Politiki ye ka miniti tɔ tora filɛ. Ni ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ ma fɔ. Sɔnni bɛ dusukun lafiya. Sɔnni bɛ an ye ji bɔ bɛnba minnu ye a b'olu dusukun lafiya. Mɔgɔ minnu bɛ sɔnni kɛ a bɛ cogo ɲuman don olu la. Sɔnnikɛla tɛ mɔgɔ jogojugu ye koyi. Aw b'a ye sisan i ka murukalati a ye sɔnni daminɛ mun na. A y'i kali ka kojugu kɛ. Ka sɔrɔ ale y'a sɔnna ɲɔgɔn de juguya ko jɛw ka wuli k'a kun ci yɔrɔ nin bɛɛ la. A y'i kali. N'a sɔrɔ ko juguya b'ale kɔnɔ k'a ɲɛsin a ɲɔgɔn soma ma o tuma ko bɛnbasiw k'a kun o ma kɛ ko ŋuna bɛ tɛmɛ o kan o tuma an ka segin an ka sɔnni
nga sigi nga kuma nga sigi nga nyakuma ene te benga de nga de mu be bisa da fanye mu nya ya nya la pasi be ma nya ya nya la nga de mu be o pa do ka fa nya de tugu ma du ko la ni be nya ni mo nya ya nya la aiwa tablo bi nani ari ko ton de be e ka ko de ko basi ka te nga te mai sigata la wa sene fu fe poro biti amba mo fe ko biti ko ga de be tugu ma du ko la comment de bien iter moi ça va tirer du beaucoup comment de bien faire iter parce que moi il a passé dernier et dans le plat quand tu vas rabuko quand on y est sur courant fait on va monter courant fait até on va monter até dama yi hera te kan ga jama'a an ta ba ngura aka yi bayan da an ta kuni ba dama ka tere bado bi ko pakele ni ko ke mauru ba buli mali kono aka je jama'a shi la ko pakele ni ko ke mauru yang ga jama'a hera ma ro on yan bayan ai kara jugu ba de aka wuro da ka to ku je ka ba indire en tubu da ko ko ni meti maro an su kasi on est pas indire dans la bête maninga damba yini papa indi on anga he ka he ka kamalidia o masita tume ro shi so ko fa ko muje apa indire on na kan ya ko gutma ay anyesi soni yo fo bi soni ko na sababa ko no ene be ba so mun jansa ba an go fuye dane jina sukrade ina ko rabaw de be ina mu be faso sukrade ya sukatu ina ko go fo wi a jina be wole ka corona jina wole ka libi jina wole ka jina wole ka sani du jina wole an kalfa la kan ka jina kalfa la o bole ko fe buya sabana mi manga soni yere kono o ye bayi la so amata la bonsa ko bayi to ko duri ba ko an be ba de ko son ni duri ya ma so ni duri ya ame be basra ka wa de be basra ka ala ina so ni duri a fu ko bayi ku ma do le do ma jabana balu ma jabana hire a be so ni bayi donc a so ni te ko gansani a so ni te kafriya a so ni te bidai o ye hakili ci ko ko di akana ko mine dem sam be min fawé ko mi a ko na kuma ka kuma je ya ko jugu be min fawé blo ka kele yi ante muruta ante tamata on de jamana tuke bawi ante bawo de anyesigi ya anyesigi du gros sans tempela frère be man fait ya anga mari kilo kilinta ibe frère mi ya kono ibe Europe continent be ci aka ko o frère o lu kera anyesigi anga dugu jugoro fambe be ba fune o planye koni anke ku ya domina kuna ye ku do domina anu kam na kawni mo jawdo ko ja ko lu te baloni on jibite ko tuma ko du jogora fami be on fe ya ko na faka bu on ma ko ye ka bakolo juma ye ngon karela ko tuma ko lu be na oposhi ana oposhi li ana o fere an ba da ngona an da ngona ba fa da dire kala wuli e ma kono an bi da dire kala la an sini da dire kala la an da jabran tuti e bayi akili jigo mana wuli ku be dire kala wuli akana so na dimsam non te so o ta de jabran yi da ko be dire kala wuli atita janga jamana ko ma me bara ni ke anga hakili ma kunu ni hakili kunu na hakili ba ya kitim Allah bi ba jiban fa am jiban be hakili bola am de ko mo hakili la ku biya be mo ba kile mbo ko hakili be ka kunu bari damba ye shida ma sawara jibo a jaba be kunyani ni a ko be buya sawosa avec a yele sans fait sawosa avec a barka ka utma anga hakili la kunu ke amana ke tonda fo fina to ka cha ne tisa tombe ko fo ay hakili la kunu ni hakili kunu na hakili be wure kiti amase kelela amase murutala amase marfatala amase anga fasochi anga fasochi kulun ko woni be kulu ba panga de na dugu fombo ru de be ka yele lu sawoye woye
a kana bi o jɔ kɔnɔ fiyewu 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 bon anw b'a dɔn ala ka kɛra to fa ye olu b'a fɔ kɛlɛ esana bi esana sini marifa de b'an bolo olu de b'an bolo an tɛna marifa ta an tɛna muru ta anw ko k'an ka jamana ta di an ye anw fa jamana de anw faw de ye nin tu tigɛ an b'an faw nɔ la olu fana tun b'o fɛ ka faw nɔ la a kana sɔn kɛlɛ ka wuli jamana kɔnɔ a ye hakili la kunu i ye kuma ye a ye hakili la kunu a hakili la a hakili kuraw a denmisɛnninw na ka sigi kɔ n'an ma sigi kɔ k'an to donsoya la an tɛ kɔnɔ ye an tɛ wara ye jamana tɛ se ka taa ɲɛ ka cogo si la yɛrɛ ye an ka jamana ko ka a yɛlɛma hɔrɔnya ta la ne yɛrɛ an dun an bɛ jɔnya la fɔlɔ dɛ a y'a san 60 ye a san 60 la an ma ɲɛtaga foyi sɔrɔ a la mali kelen tɛ farafinna bɛɛ bɛ ten farafinna jamana si ma taa ɲɛfɛ bawo jamana ma ban an bɛ mɔgɔjɛw ka jɔnya de la an bɛ mɔgɔjɛw ka jɔnya système de kɔnɔ ka kankɛya ɔ fɛn min b'an bɔ a kɔnɔ o ye nin de ye i ka segin sɔnni ma sɔnni tɛ kafiriya ye sɔnni tɛ bidaya ye sɔnni tɛ kojugu ye hakilijugu de nana a fɔ k'an ka sɔnni bila k'an ka misiriw jɔ k'an k'an jigi kɛ kuranɛ ye k'an k'an jigi kɛ tubabu ka bibulu ye an dun an bɛnba si tɛ tubabu ye an bɛnba tɛ arabu ye an t'u dɔn an t'u bɔfan dɔn n'an tɛ mɔgɔ sugu kelen ye n'an tɛ mɔgɔ sugu kelen ye dɛ ayiwa n'an y'an bɛnba bila mɔgɔ o mɔgɔ b'i bɛnba bila e fɛnɛ denw ni mɔdenw fɛnɛ b'i ba i la ka i tɔɔrɔ ka bɔnbɔ bɔ i kan ka i gɛlɛnbɛ don i ka feerekɛlaw la anw t'a fɛ o ka kɛ anw ye ji fiɲɛ min ta bi k'an bɛnba sugu sɔn anw fana ye sago ye an bɛna sa don min na an denw n'a mɔdenw fɛnɛ ka filenni ta o ye ji bɔ an ye k'an dusu suma u yɛrɛ hakili lafiya u dusukun lafiya ka jogo ɲuman don u la ka kɛ fasoden ɲuman ye komi kuma man di da kelen na n tɛna kuma jɛɲa bilen n hakili la fɔli man dɔgɔ aw ye fɔli hakilina faamuya hali bi n bɛ dugawu kɛ jamana ye n'o ye an faso maliba ye hali bi an bɛɛ b'a ye jamana ye tu tigɛ cogoya min na ka anw ɲɛsigi fɛn o fɛn ye n b'a ɲini u fɛ u kana hakilijugu don an na anw ka kɛ an ɲɛsigi ninnu ɲɛbagaw ye n b'a ɲini u fɛ an ka kɛ u kɔɲumanw ye an ye filen ta bi ka sɔnni min kɛ cogoya min na k'an bolo mɛn nin sɔnni na ka murukalatigi fo kosɛbɛ murukalatigi ka cɛ kɔnɔna jɛlen don ni sɔnni kɛcogo y'a yira k'a fɔ a kɔnɔna jɛlen don sɔnni bɛɛ diyara cɛ camanba fagara u jɛra baw fagara u jɛra o b'a yira k'a fɔ ko maa min bɛ sɔnni na o hakili jɛlen don wala ladiri don donc aw fɛn fɛn bɛ yan ka dugawu d'aw fana bɛɛ kɛ aw bɛɛ nana cogoya min na aw bɛɛ ɲuman ka sigi ka taa aw ka so ten o ka kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ŋaniya siri yan an b'a ɲini subaw fɛ k'a ɲini an bɛnba sɔrɔmuw fɛ k'a ɲini sutadunu jinaw fɛ ŋaniya fɛn fɛn sirilen bɛ yan ŋaniya kɛnɛ kɛnɛ n'a dogolen ka bɛɛ lajɛlen u ta nɔgɔya u ye o ka kɛ sukɔrɔw ka u da u bolojugu kan k'u bolo ɲuman wuli anw ye o ka kɛ o tuma sukɔrɔw k'i jɔ anw fɛ o ka kɛ an bɛ siran fɛn o fɛn ye ka dibi don an n'u cɛ o ka kɛ an porokoto ka bɔ jugu woro furancɛ o ka kɛ o tuma an bɛ hɛrɛ minnu ɲini an bɛ lafiya minnu ɲini ka an yalatɔ ka se k'u bi an tɛgɛ kan o k'o nɔgɔya n'o ye ne ko yan i fɔlen don kosɛbɛ bolo aw fo aw dansɔrɔ ani ko wasa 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 bulonitigi ka kɔrɔfɔ kɔfɛ an bɛ a lajɛ n'a y'a sɔrɔ gouvernement ka représentant bɛ yen an bɛ kuma di ale ma ale b'a ka laseliw kɛ ni ale yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kan an ma présenté dɛ an ma mɔgɔ ye